Antle an balimaw a balimakɛ do Amadou Bamiya i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na toujours an ka logique kelen kɔnɔna do ka video kɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn informer pour que an ka ɲɛnamaya an bɛ se ka kɛ nɔgɔya ani bonya kɔnɔ cogo min na. Bi an y'a kanu an bɛna kuma sujet kura kan tuguni nka yanni an ka don an ka sujet la ka walawala n b'a ɲini mɔgɔ kuraw fɛ minnu ye kura ye an ka chaîne kan u k'u abonner u ka cloche de notification activer a ka video like fana pour que k'a yira an na k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ a ka di aw ye. O b'an encourager o b'a force d'an ma pour que an ka se ka to ka ɲɔgɔn bilasira kosɛbɛ. Donc bi an y'a kanu an bɛna kuma fɛn 7 kan fɛn 7 min ni mɔgɔninfin kan ka o to gundo la i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i man ka o partager ni mɔgɔ si i man ka essayer k'o fɔ ni mɔgɔ ye i man k'o baro bɔ ni mɔgɔ ye. Donc o ye fɛn 7 ye n y'o de fɔ toujours an bɛ nin minnu fɔ ka fɔ nin an bɛ kuma nin fɛn hakɛya in kan a t'i n'a fɔ k'a fɔ fɛn wɛrɛw tɛ yen mɔgɔ kan ka min garder i ka ɲɛnamaya kɔnɔ mais an y'a kanu bakurubaya la k'an ka fɛnw résumer k'a kɛ hakilina 7 de ye. Donc o y'an yɛrɛ ka baara cogoya ye min mɔgɔ kan ka min garder i yɛrɛ ye i man ka a fɔ mɔgɔ ye i man ka a baro bɔ ni mɔgɔ ye. Donc n b'a ɲini aw fɛ a ka to video daminɛ na f'a laban o kun ye mun ye parce que an bɛna kuma min fɔ kuma ye fɛn dɔ de ko kuma a bɛ n'a fɔ toden n'i ye dɔ ta dɔ bɛ sɔrɔ a duguma. Donc n'i ye partie dɔ lamɛn ka sɔrɔ i m'a bɛɛ lamɛn i bɛna ye k'a fɔ faamuyali a bɛ se ka fiɲɛ don o la. Donc o kama a ye to video daminɛ na f'a laban pour que a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ cogo min na. Donc an tɛna kuma janya an bɛna daminɛ an ka fɛn fɔlɔ mɔgɔ kan ka min mara gundo la i yɛrɛ ye o de ye nanzarakan na a bɛ fɔ o ma i ka projet ou bien i ka rêve o ye jumɛn ye mɔgɔ y'a kanu ka baara min kɛ a bɛ se ka jateminɛ k'o kɛ projet ye ou bien hakilina min bɛ i la k'a waleya. Donc o bɛ se ka jate i ka rêve ye o ye fɛn ye fɛn min ni mɔgɔ kan ka o to gundo la i yɛrɛ kelen i man ka a baro bɔ ni bɛɛ ye. O kun ye mun ye parce que mɔgɔ ni e ye hakilina dɔ boloda i bɛ fɛ ka baara kɛ o kan n'i tora ka baro bɔ bɛɛ ye fɔlɔ a bɛ na e yɛrɛ hakilina na i b'a fɔ i y'a kɛ ka ban parce que ni fɛn fɔli cayara donc a bɛ kɛ i b'a fɔ ko i y'a fɛn réaliser ka ban. Donc a bɛ se k'i démotiver ka se k'i ka projet kɛ o ye kelen. Filanan n'i bɛ to ka baro bɔ ni mɔgɔ bɛɛ ye i bɛna ye k'a fɔ e bɛ hakilina dɔ sɔrɔ a ka di i ye ka o hakilina in kɛ mais hakilina in ni e tora ka baro bɔ n'i bɛnna ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'olu tɛ hakilina in valeur dɔn n'olu tɛ hakilina in domaine kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ fɛn nin a bɛ kɛ fɛn ye olu bɛ fɛn min kɛ u t'a kɛ sɛbɛnnako ye. Donc n'u m'a kɛ sɛbɛnnako ye u bɛ se ka to ka na ni kumakanw ye ou bien ka na ni hakilinaw ye hakilina minnu bɛ se ka e yɛrɛ dusu faga et pour que i kana se ka i ka projet réaliser. Donc o ye fɛn ye o kama an y'a fɔ an kan ka o to gundo la fo n'i yɛrɛ y'a kɛ cogo min na n'a kɛra fɛn ye ko fɛn min kɛra fɛn nafalama ye mɔgɔw ma i bɛna ye mɔgɔw bɛna i apprécier o kan o de ye a kɛcogo ɲuman ye. Donc a filanan o de ye adamaden i ka ɲumanya mɔgɔ bɛ ɲumanya minnu kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ɲumanya a bɛ kɛ Ala de kama. Fɛn min n'i b'a kɛ Ala kama ni i nana to ka o fɔ i m'u mara gundo la i yɛrɛ ye e mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i b'a fɔ ne de ye nin kɛ nin ye ne de ye nin kɛ nin ye i bɛna ye k'a fɔ e y'a dabɔ ɲumanya de kama i y'a dabɔ dɛmɛ de kama i bɛna mɔgɔ min dɛmɛ n'a ye ou bien i bɛna ɲumanya kɛ mɔgɔ min ye i b'a dɔn ka i bɛna ye k'a fɔ yanni a ka kɛ dɛmɛ ye o tigi ma a bɛ kɛ leburu de ye o tigi ma. Donc mɔgɔninfin dun man ka ko kɛ Ala kama ka tila ka o kɛ sababu ye k'a tigilamɔgɔ lebu parce que i b'a ye an ka diɲɛ laban wagati na sisan mɔgɔ caman taabolo don n b'a ɲini ni min taabolo don o ka se ka yɛlɛma don a la. O ye mun ye n'u bɛ fɛ ka fɛn min di ou bien u bɛ fɛ ka ɲumanya min kɛ u bɛ caméra wele
ou bien u b'a essayer ka vidéo ta ou ka photo ta k'u bila réseaux sociaux kan pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ n bɛ ka nin kɛ n bɛ ka nin kɛ. Bon n'i y'o jateminɛ a caman n t'a fɔ a bɛɛ mais a caman ŋaniya tɛ ɲumanya kɛli, a caman ŋaniya de ye ka se ka u yɛrɛ yira parce que ni fɛn bɔra dɛmɛ cadre kɔnɔ k'a kɛ yɛrɛ yira ye i bɛna ye k'a fɔ o tɛ ala ko ye bilen, o tɛ dɛmɛ ye. Donc o ye fɛn ye fɛn min n'an kan ka an yɛrɛ kɔlɔsi a la n'an ye ɲumanya min kɛ mɔgɔw ye an k'an jija an k'u mara gundo la an yɛrɛ ye. Donc o ye fɛn ye fɛn min n'a cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Donc a sabanan o de ye mɔgɔ ka vie de famille. Vie de famille o ye jumɛn ye i bɛna ye k'a fɔ adamaden kɛra cogo cogo i bɛ bɔ du dɔ de kɔnɔ. Donc du o du a n'a gundo don a n'a a kɔnɔkow don. Donc mɔgɔ ka du kɔnɔ ko a ka kan i k'u mara gundo la i yɛrɛ ye parce que n'i b'u mara gundo la i yɛrɛ ye i bɛna ye k'a fɔ problème caman bɛ famille caman sɔrɔ o tɛna aw sɔrɔ. O ye jumɛn ye parce que mɔgɔ fɛn dɔw bɛ yen ni e y'a mara i yɛrɛ ye i bɛna ye k'a fɔ e kelen ani ala de bɛ a dɔn mais n'e bɔra n'a ye ka t'i ka du kɔnɔ ko fɔ kɛnɛma i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ min kan k'i da don a la o b'i da don a la, min man k'i da don a la o b'i da don a la. Bon mɔgɔ bɛɛ dun tɛ mɔgɔ ŋaniya ɲuman ye, mɔgɔ bɛɛ dun tɛ hakilina ɲuman di ko kan. Donc o ye fɛn ye fɛn min n'an kan k'an kɔlɔsi o la kosɛbɛ. An ka du kɔnɔ ko an k'u mara an yɛrɛ ye, an kana fɔ yɔrɔ bɛɛ la parce que n'an y'u fɔ yɔrɔ bɛɛ la dɔw ka kuma kama o bɛ se ka na ni fɛn ye min bɛ na ni farali ye du kɔnɔ i yɛrɛ ma sigi ni min ye. Donc o ye fɛn ye o tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye. O fana i ka vie de famille a ka kan i k'o mara i yɛrɛ kelen ye gundo la. Donc kana o baro bɔ yɔrɔ bɛɛ, o fɔ yɔrɔ tɛ yɔrɔ bɛɛ ye. Donc a naaninan sisan o de ye ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ kɛra cogo o cogo dɔ ka danaya b'i kan. Donc ni mɔgɔ ka danaya kɛr'i kan ka gundo min kalifa i la i kan ka i jija o gundo ninnu i kana o fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye. Parce que o problème bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ adamaden ye adamaden de ye. Wagati dɔ bɛ kɛ ni dɔ bɛ ja, wagati dɔ bɛ kɛ kɛlɛ bɛ se ka na, fɛn wɛrɛw bɛ se ka na, aw bɛ fara. Donc hali ni o kɛra f'i k'a faamu k'a fɔ gundo ye gundo de ye. Wagati min aw kun ka di a bɛ se ka kɛ teriya kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ kanu kɔnɔ. Donc a tigilamɔgɔ ye gundo min kalifa i la a ka kan i ka gundo in to gundoya la halisa parce que danaya de nana n'a ye. Donc kana fɔ dɔrɔn k'an kɛlɛla ou bien gɛlɛya b'an cɛ bi k'e b'o gundo ninnu ta ka u kɛ i baro bɔda ye k'a fɔ ko karisa bɛ tan karisa bɛ tan karisa y'a ka nin fɔ n ye. Donc o ye fɛn ye fɛn min cɛ man ɲi. Donc o fana ye fɛn ye fɛn min n'an kan ka o to gundo la an yɛrɛ ye. Donc a duurunan sisan o de ye adamaden i kɛra cogo o cogo i tɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ŋana ye. Donc n'i tɛ fɛn bɛɛ ŋana ye i bɛna ye k'a fɔ ko dɔw bɛ yen olu y'i ka faiblesse ye. Adamaden faiblesse bɛ bɛɛ la. Donc faiblesse minnu b'i la n'o de ye fɛn minnu bɛ se k'a to dan bɛ kari e yɛrɛ la teliya la. Mɔgɔ i kɛra cogo o cogo i b'o dɔn i yɛrɛ la. Ko dɔw bɛ yen adamaden i kɛra cogo o cogo fanga kɛr'i la cogo o cogo i hakili bonyana cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ fɛnnin fitinin dɔw bɛ yen i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'o kɛr'e la dɔrɔn o bɛ se ka kɛ i lankari ko ye. Donc adamaden i ka ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn o fɛn n'o bɛ se ka e yɛrɛ lankari n'i y'o dɔn i yɛrɛ la ka n'o fana kɛ i barokɛda ye ka o fɔ bɛɛ ye. Parce que f'i k'a faamu adamaden bi i ni dɔ ka di bi dɔ ye nin ye nka sini ma sinikɛnɛ ma ko bɛɛ bɛ se ka na o tigilamɔgɔ kelen bɛ se ka kɛ i jugu ye. Donc fɛn minnu bɛ se ka dankari e yɛrɛ la n'i tora ka o kɛ i barokɛda ye k'o fɔ mɔgɔw ye bi nin o bɛ se ka kɛ sini jugu ye. Ni o sugu ninnu nana i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ o tigilamɔgɔ bɛ se ka o kelen utiliser i kama ka se ka i kɛlɛ. Donc o ye fɛn ye fɛn min n'an kan ka to gundo la an yɛrɛ kelen ye. A wɔɔrɔnan o de ye n kumana point sabanan kan n ko mɔgɔ ka vie de famille o ye i b'a ye farafinna anw fɛ yan duba bɛ yen i bɛna ye i ka vie de couple fana bɛ yen o ye jumɛn ye o ye cɛ ni muso cɛla i kɛra cogo o cogo ni i kɛlen don ka furu kɛ i ka vie de couple
adamaden kɛra cogo cogo nɔgɔya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen donc ni gɛlɛya minnu nana i ka video couple kɔnɔ a ka kan i k'u to gundo la i yɛrɛ kelen ani i furuɲɔgɔn cɛ o kun ye mun ye parce que i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen ni i y'o to gundo la i yɛrɛ ni furuɲɔgɔn cɛ adamaden bɛ se ka dimi nka dimi bɛ taa donc ni dimi taara a bɛ se k'o mun aw tɔgɔ la aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tɛmɛ ɲɛnamaya bɛ continuer mais ne nana ka to ka a kɛ fɛn min bɛ i ni i ka muso ou bien i ni cɛ ka o kɛ fɛn ye ka to ka a fɔ mɔgɔw ye ka kɛ i ni mɔgɔ min mana bɛn dɔrɔn i b'a fɔ o ye donc o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ tigilamɔgɔ bɛ se ka kuma fɔ kuma minnu bɛ se ka na ni tiɲɛni ani gɛlɛya ye i ka couple kɔnɔ donc o dun tɛ mɔgɔ ka laɲini o fana kama an y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ ka video couple i kan ka o to secret la i yɛrɛ ani i furuɲɔgɔn cɛ donc o ye 6nan ye a 7nan o de ye mɔgɔninfin i ka sɔrɔ mɔgɔ man ka i ka sɔrɔ kɛ i dalagɛsɛ ye parce que n'i ye caman ɲininka olu ka to k'u ka sɔrɔ fɔ mɔgɔw ye a b'olu kɔnɔ k'o ye caya ye sɔrɔba bɛ minnu na a bɛ dɔw fana kɔnɔ sɔrɔba tɛ minnu na ka to k'u fɔ mɔgɔw ye k'o bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to o tigilamɔgɔ bɛ se ka hinɛ u la nin bɛɛ ye fili de ye mɔgɔninfin i kɛra cogo o cogo i ka sɔrɔ a ka kan i k'o to gundo la i yɛrɛ kelen ye o kun ye mun ye n'i kɛra mɔgɔ ye ko sɔrɔba bɛ e la n'e kɛra ka kɛ e dalagɛsɛ de ye i bɛ to k'a fɔ bɛɛ ye ne bɛ nin hakɛ de sɔrɔ ne bɛ nin hakɛ de sɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen jɛ kɔnɔ o tigilamɔgɔ b'a essayer ka dɛmɛ dɔw ta k'i sɛgɛrɛ ou bien ka ko dɔw kɛ nin ye i bɛna ye o tigilamɔgɔw b'u yɛrɛ minɛ o la parce que e yɛrɛ ka kuma kama ni sɔrɔba t'i la fana n'i tora ka o k'i dalagɛsɛ ka to k'a fɔ mɔgɔw ye ne bɛ nin de sɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ wagati dɔw la n'e nana ko dɔw kɛ mɔgɔw b'a fɔ nin sɔrɔ tɛ karisa la mais e k'a lajɛ a bɛ ka ko min kɛ donc o fana ye fɛn ye fɛn min ni mɔgɔ kan ka to gundo la i yɛrɛ kelen donc an bɛ fɛn minnu sɔrɔ a ka kan an k'u to gundo la an yɛrɛ kelen donc nin tun ye fɛn 7 ye an y'a kanu bi ka na ɲɔgɔn bilasira ni min ye pour que an bɛ se ka o fɛn ninnu k'u mara gundo la an yɛrɛ ye toujours m'o de fɔ adamaden ɲɛnamaya kɔnɔ maa si tɛ yen ko min dafalen don donc aw bɛ se k'a jateminɛ nin fɛn 7 min fɔra ni nin dɔ la kelen yera e min na a ka kan i k'i sigi k'i miiri i ka jateminɛ kɛ pour que ka essayer ka o bɔ i jogo la cogo min na pour que lafiya bɛ na ɲɛnamaya a bɛ se ka kɛ nɔgɔya ani hɛrɛ kɔnɔ cogo min na toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiyan minnu ye mɔgɔ kura ye a y'aw abonné a ka video like a ka cloche de notification fana activer pour que video kura minnu bɛ na a ka se ka o sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la ni commentaire fana bɛ min fɛ a bɛ se ka o bila video kɔrɔ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ parce que n y'o de fɔ fɛn o fɛn n'an b'a kɛ n'a kɛra bonya kɔnɔ nafa b'o la nin kun ye aw tulo garijɛgɛ bi aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma